أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين. توبا مسربا أمبي أبلا جل أنفو كرمون الله ملك لو أمي دوك أو يكدوين أوفي على كان بصوبما على كان همنا كون قيا جهرا لهرا هرا على كدي أما جه بلاو لهرا مشيبا أيوة أجلا على كان كسي أما يا ربي على كدينا فمتوجه مدينة أبلا جل ما برنامجنا بيه على مساء فيقو درسو دي كanga dibi wa mekunu erel do yansoro tawhid do kanga di an filla ka fiqhu bla place la wokuma inshallah amena u fal ñona ambe bi wala nak tawhid inshallah kuma lay do ko no shekeli ma ala kambe sawama ambe ka kuma minga tawhid la woye limana jose on halsa limana jose woro wa ambe ka kuma sa jose nduruna ni oye al imanu bi yawmil qiyamah walma na be fo bil yawmil akhir e kadda kiyama dona o yelli mana jose ndurnay kuma kiyama do ayaira wala na tebna ka fo jiye wuli awa asbat lendo wajibu islamela ka ikadala me jiye be wuli wati jumay ayaira ka fo danfente o don wote ala de danfente melekete kirate jango mawre me Allah subhanahu wa ta'ala ay tamashen do fo aka kirayo fo anyina ma tamashen minu ara kuma baw ani tamashen fitinu wala na temenena anda mara ulu dola ma bi wala handa bina kuma alba'as nu e kununi yare pastan sega kiyama don soro na masaka kunu masaya ko ni sigati ola mbesa ay sigati ola min dalendo ala kolo min dalende ala kolo messa ko ni mashi sigalende ola bo saya ko fessa ko minumbe mankambe yende masaya ko fe ki kunu ki nyana maya ko kurai wori alba'af wala hukma bi wal handa pena bul odeka ba'su wodi ihya'ul mauta inda yunfaqu fi suri an-nafkhata ath-thaniya ba'su de kroye ka shu nyana maya israfil nale burfiya shin flanana ma bela jelembe kunu ala be nindo bela jelena ko kura ma odo to ko alba'as donc kununi saya ko fe israfil abe burush fiya shin fla ango shin folo ni ma fen bela jelembe sa ma fo ni ma fen dama do me akofe olu fana be sa o kuma fiyel ko flana o jiye nyana maya bani o bayira ka fo jiye nyana maya bana pew kuma fiye ko flana lahara nyana maya be damne ni odi manna e buru fiye dron wa bela jeleme kunu kabo kabur kono fa yaqumu an-nasu hufatan uratan ghurlan ma bela jeleme bu kunu kabo ka kabur kono usenan kolo fininti ula u bolo ko balwudo ma ina na jiya la tugumina qala ta'ala kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'adana alaina inna kunna fa'ilin ma bela jelembe kunu kabur kono ina na jiya la tugumina ibina jiya la domina ka haketo fininti la samarati sena foi tila is simple aywa ani domina abulu ko linte okuma lahara do na fana bela jele kunu dende ina na jela chugoni mena de ibe kunu ka bokabur kono chugoni da ma ala ko qur'ana ko anyi dalu dam na chugoni na de amba sekinte an ala yo lay ruta wa mbake okuma Aisha radhiyallahu anha ale ala kiranyininga ala kira kelen ka fo ko lahara dona bela jere kunu fininte mashila har garitira ko kuma ko yali mote nyol la illa ura la jawa ala kira ko ha o dona hami robe mola minka jugul lawra flali i hagilto jigla lawla yara la jawa na la je na likulli mur'in yawma idha sha'nu yughni o dona ko be mawma bulumin bibo
ko be mawo mabulu min bibo ala ko femin gele kama watara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azab la shadid la rabbon gele kama kibe mo yina fu shuleno kasru shule dara o yebe mina wode mango mo min bo la halalo hakli be jigi lawrala ay konte na'am وكما البعث حق ثابت دل عليه الكتاب والسنة وإجماع المسلمين سكا كوني تشي أثبت لندو أدلو تشامان بقرآن لا على كركا كما كونا والسلامي رب بلجلن بنا كافوكو سكا كوني تشي من القرآن تكالجي الله سبحانه وتعالى بقرآن لا إنك ميت ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ما ألاكو قرآن لا أو بنسا كوي سكتي على ونو سالا كوفي على بنا أو نيناميا على بنا أو نيناميا دون سكتي على بنا كل سيا كوفي على رب صلى الله عليه وسلم إن فانيو الحديث فوسا يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا رواه مسلم كوكلا هربونا بلجل من كنو على بنا بلجل كنو كوفران وانك حفاة أيوة وسنا كلو على حافظ يسنا كلو الجماع حفاة عراة على حكا عريان والماء العاري مغلان كلو فين دمينا الجماع عراة غرلا وأغرلو بلوكو بلي الجماع غرلن وكما بلجل من كنو نينشكو إن رواه مسلم ير مفلا ما سلامت بلا جلن بينا نكا دون سكتنا جماعة بودي سكا كنو فلزفو يه فنو فعلا يلو مغب سكا كنو بو سكا كنو كبارا دو يا ركافو جيه daba te jiya la jiya dara yɛlɛma wa k'a fɔ fana k'a bɛ ban o fana tɛ tiɲɛ jiya nana yɛlɛma wa k'a fɔ jiya bɛ ban fana ko lahara bɛna k'o tɛ tiɲɛ dɔ philosophe dɔ côté mais kazibun wa iftira'un galonfi parce que bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ a tɛ dilan yɛrɛ ma fɛn o fɛn n'a dilanna a ma dilan yɛrɛ ma fɛn dɔ de b'a dilan hakilima bɛɛ lajɛlen b'o kan ni ye fɛn fɛn k'a dilannen don a ma dilan yɛrɛ ma o dɔ de y'a dilan o tuma diɲɛ min filɛ nin ye fɛn dilannen don a ma dilan yɛrɛ ma a tɛ se ka dilan yɛrɛ ma fɛn dɔ de y'a dilan o fɛn in dɛ o de ye Allah subhanahu wa ta'ala o tuma wa ko diɲɛ min tɛ wuli fana ko k'a fɔ ala bɛ bɛɛ lajɛlen faga ka tila k'an kulukura k'o tɛ se ka kɛ o tuma an bɛ na ni o preuve ye ɲɛfɛ dɔw y'a yira k'a fɔ jama dɔ bɛ ma u b'a fɔ ma ko alijahamiya u ye silamɛ groupe dɔ ye mais u fililen don u ka hakilila caman bɛ yen nɔ a bɛ kuranna fɔgɔ ɲɔgɔn a bɛ alakira ka kumakan fɔgɔ ɲɔgɔn u b'a fɔ ma ko alijahamiya bon olu y'a faamu cogo min na olu ko sakakun ye tiɲɛ ye ala b'an bɛɛ faga ka tila k'an ɲɛnamaya mais ko lahara dona ko ala bɛ farikolo kura de da k'a don nin na y'a ye ala bɛ farikolo kura de da k'a sɔrɔ ka i nin don la k'a fɔ i farikolo kura in ko yɛrɛ de bɛ taa segin ma k'o tɛ wala olu ma sɔn o ma o ko an kɔni bɛ kunu mais lahara dona ala bɛ farikolo kura de da k'a don i nin na k'a sɔrɔ ka i nin don la k'a fɔ i farikolo kura yɛrɛ de bɛ ɲɛnamaya k'o tɛ bon nin si tɛ sababa ye bon arabu minnu ko ye kafiru ye olu y'a yira k'a fɔ wayi ala de diɲɛ da fɛn fɛn bɛ yen nɔ danfɛn ye ala de y'a bɛɛ lajɛlen da mais k'a fɔ ko n'an sara k'an bɛ kunukura ye arabu kafiru kɔni u ma sɔn ma fiyewu u ma sɔn ma fiyewu an bɛ sa kɔni siga tɛ o la mais k'a fɔ an bɛ kunukura ye arabu awa u ma se k'o faamu fɛn fila bɛ yen nɔ kafiru ma se k'o faamu dɛ o bonyano hakili ma kosɛbɛ kosɛbɛ
o kuma fɛn fila bɛ yen nɔ o bonyana kafiru hakili ma kosɛbɛ kosɛbɛ. fɛn fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye o ye nin ye al-ba'su ba'da al-maut k'a fɔ ko n'an sara ko ala bɛna an kunu kura ye o bonyana o hakili ma dɛ. o de la kuranɛ b'a fɔ yɔrɔ caman wa qalu a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'usun. ni an sara yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ n'an sara k'an kɛ bugurumugu ye, yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ n'an sara k'an kolo bɛ muɲumuɲu ko an bɛ tila ka kunu kura ye o kɔni arabu kafiru o bonyana o hakili ma kosɛbɛ kosɛbɛ. ma ala b'a fɔ ɲɛna kuranɛ la aw bɛna ɲɛnamaya siga tɛ a la aw bɛna ɲɛnamaya siga tɛ a la. fɛn filanan min n'a bonyana arabu kafiru hakili ma o ye ka ala kelen pe bato ka maaw bɛɛ lajɛlen bila ka ala kelen pe ta o fana bonyana o hakili ma dɛ. ka ma bɛɛ lajɛlen bila fo ala kelen pe ko ala kelen bɛ se ka diɲɛ bɛɛ ka ko ɲɛnabɔ ko ala kelen pe o bɛ se ka diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ka ko ɲɛnabɔ k'o ka hami ko dilan k'o ka gɛlɛn dɛ. ma yan'u ka o fana arabu kafiru o fana bonyana o hakili ma dɛ. o bonyana o hakili ma kosɛbɛ kosɛbɛ. o de la u b'a fɔ aj'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. i n'a fɔ a bɛ sura Sadi kɔnɔ cogo min na. ko muhamadu ko an ka ma bɛɛ bila ko ma kelen pe k'an bɛɛ lajɛlen ka ma kelen pe batu ma kelen pe dɔrɔn o bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen ka kungo ɲɛnabɔ ko nin ye kabako ye dɛ. o tuma nin fɛn fila yan'u ka nin faamu dɔw kɔni y'a faamu olu tubira mais dɔw sara u ka kafiriya kan. o tuma nin fɛn fila nin bonyana arabu kafiru hakili ma kosɛbɛ. saka kunu ani ka ala kelen pe batu. o tuma magan kafiru ayiwa u ma da o la saka kunu kɔni u ma da o la fo ala ye minnu hakili ɲuman di min ma n'o olu tubira ka don silamɛya la. o kuma arraddu ala munkiril ba'th o kuma minnu ko saka kunu tɛ tiɲɛ. preuve jumɛn bɛ yen min b'a yira k'a fɔ ko saka kunu ye tiɲɛ. a preuve a ka ca. preuve na an b'a tila sigiyɔrɔma 3. dalu fɔlɔfɔlɔ sariya yɛrɛ min fɔ a la kuranɛ ni hadisa u ye min fɔ ayiwa saka kunu na. dalu filanan dalu kɛnɛkanta minnu bɛ yen n'a kɛra ɲɛŋumɛ mɔgɔw y'a ye ni maa kan ka faamuya sɔrɔ la k'a jira k'a fɔ saka kunu ala ko a b'a kɛ wa a bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ fana a misaliya filɛ nin. dalu sabanan u bɛ taa hakili fan fɛ. fɛn dɔw bɛ yen nɔ hakili ma ni miiri a la ka taasi i b'a dɔn k'a fɔ ni ala ko a bɛ mɔgɔw faga ka tila k'u ɲɛnamaya ala bɛ se k'a kɛ. tuma an bɛ dalu ninnu tila 4 ni sigiyɔrɔma 3 kan. o tuma fɔlɔfɔlɔ ni o ye dalilu sariya. ayiwa sariya gafew kɔnɔ ayiwa ni o ye kuranɛ walima ala kɛra ka kumakanw dalu minnu b'a la k'a jira k'a fɔ saka kunu ye tiɲɛ ye an bɛ damadɔ fɔ o la a ka ca. ala ko kuranɛ la suratu Taghabun za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bali wa rabbi latub'asunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala allahi yasir. an bɛ dan ni aya dɔrɔn ma aya caman ye kuranɛ kɔnɔ. ala ko maa minnu kafiriya la u y'a dafiɲɛ fɔ k'a fɔ ko n bɛ te kunu anw salen kɔfɛ ka tila k'an kunu o bɛ kɛ cogo di k'o tɛ se ka kɛ. ala ko qul bala muhamadu a fɔ na'am aw bɛ kunu dɛ wa rabbi n bɛ kale ni maa ye aw bɛna kunu wa kunu dɔrɔn tɛ dɛ aw ye fɛn fɛn kɛ diɲɛlatigɛ in na ala bɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ɲɛna. a ye baara o baara kɛ ala bɛna aw kibaruya n'a bɛɛ lajɛlen a ɲuman n'a juguman kununi dɔrɔn tɛ dɛ. kuma k'o ye ko nɔgɔmanba de ye ala subhanahu wa ta'ala bolo. o kuma nin ye dalilu ye kuranɛ la min b'a yira k'a fɔ saka kunu tiɲɛ don siga tɛ a la. o kuma a dalu caman bɛ kuranɛ la ala kɛra ka kumakanw a dalu caman bɛ kitabu jiginna ka bɔ sanfɛ alikutubu samawiya o bɛɛ lajɛlen ye saka kunu lasabati. o kuma dalu sigiyɔrɔma 2 o ye ala ye kabako minnu yira adamadenw na ɲɛŋumɛ u yɛrɛ y'a ye
feminu do no bayra ka fo sidi ala ka mo kunu isalen ko fe bo o misala ambe misala flata wala ban misali folo ban israila kaw oye uka ban israila ka do faqara no ye yahudiya do de faqala do fe faqaba ma do bo shuka sumo vraiment o man do ko ina ko anga min ma min fala ni anda ko dabla fatigi de ka do an fanaga afa nyoy kuma nabila Musa uye nyoko sama katra Musa ma bo ako gelera ko sobe ma Musa ala deli min farani afa ba se ka donju ko mina kuma ala Musa jabi ku ka misido kantike kuma la surnyana o ka misido kantike o ka misi nyoro do ta ka shuyingo sinai ya famu ka ben nyana maya wa kera ten fana uye misi nyini ka misi kantike ka misi ka shugo sini misi nyoro do ye do ka ku do ye yoro refo ala ye shula nyana maya akumana ako karsa de infa karsa de o de infa kuma uyati la mu'mine ka fa nyoy o kuma ninkera bani sarala kaw nyena o beyaye ala shu kunu ka ala nyena maya ka nindo ala aka kuma ka fa ba nyi funyana o kuma suratul baqara yare dalim be o musida to ala ala ko korana wa idh qataltum nafsan fadara'atum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون أقولكم من أبان إسرائيل كو ni dofara aula akuma tiara ko sobe sosole tiara la bo komi gundo lelo Allah subhanahu wa ta'ala bangi abangara chukudi an ko kam misik kantiga ka yoro da ka shun ko si shu kuma na awula ka kuma ka fa ba fa awina abela jilani ado abela jilani ayi okuma ala ko wa ala flago nyina ma chukum na de ala be shu fa na nyina ma tende wala ala flago nyina ma chukum na de ala be shu fa na nyina ma tende ala ba ka kaba ko yida awla yala sa awna hakilisa ka fon nunte galoye okuma niye misali foloye min kera nyengwe ayera kaira ka fo saka kunu asidi alai misali fulana obe buli nabila Ibrahim alayhi salam ala tiri Ibrahim ya yin Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka fendo yira la be shu nyina ma chugo bina abe shu nyina ma chugo bina okuma ala min fo anyina kurangala uyini وإذا قال إبراهيم كما من إبراهيم كو ربي ألا أرني كيف تحيي الموتى إبشون ينما يشوف من هذا أيرانا ألا مفقاد أيه ألا قام أولم تؤمن إما ما يدالين تالوا أكو ألا ندالين بالا ولكن ليطمئن قلبي من كده مفقا بوركي ندسو كنا بس كوسبه فين لو يدالين بالا من نيا ينيلا وبدو فردانيكا أبي فما كو حق اليقين والمعين اليقين ليس إنافه وافو ليس من سمع كما رأى ما من يأيه أن من يأمي وتكلني يأمي أن يأيه وتكلني وكما ألا بفكا ينير دلا كدو فرنغا لمن يكا نوتن دالين بالا وكما ألا كو منا يرلا ألا كو أما كو كونو ناني منه كونو كالتي ناني منه يكو سغو تكتك قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن ياتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم وكما ألاكو كونو ناني منه كونو كالك ناني يكو سغو تغتغي كا نيغامي يكو إكا سارا ناني كتا كلم بلا كلو وإكا كلو ناني يني كا سارا كلم بلا كلو بلا جلن سانفي وكما إكا كونو نون تقويلي وفعلا آياكتي ay kono nani min ko tike kono nunu kuma chama be ala me aywa hotel la nyine dro ala ka sebaya ko yira dro may kono nun tike
k'u bila kulu sanfɛ k'u wele u bɛɛ ɲɛnamama nana a y'u minɛ cogo min na k'u kantigɛ dɛ u bɛɛ nana ka tarama o cogo kelen na o kuma nin kɛra ɲɛngɔ Ibrahima ye nin ye awa hakaza donc o ma awa a misalu bɛ minnu kɛra ɲɛngɔ i n'a fɔ misaliyala awa Uzair sara san 100 Ala tilala ka ɲɛnamaya n'a ka fali ka tila ka ɲɛnamaya o kɛra mɔgɔw y'o ye donc ashabul kahf n'o ye kuluwo mɔgɔw ye minnu ye san 300 kɛ sunɔgɔ la walima san 300 ni san 9 ayiwa tuwawu sana san 300 farafin sana san 300 ni san 9 u y'o de kɛ sunɔgɔ la o kɔfɛ Ala y'u kunu o bɛɛ lajɛlen prévu ye k'a yira adamadenw na k'a yira k'a fɔ Ala min ko k'a b'a faga ka kunu a se bɛ Ala ye surtout yɛrɛ o kɛra waati min o y'a sɔrɔ mankan bɛ sa ka kunu na kosɛbɛ donc Ala ye Kahafu ka mɔgɔw ta yɛrɛ kɛ k'a bɛn o de ma olu bɛna u bɛ bɔ sunɔgɔ la waati min na waati y'a sɔrɔ mankanba de bɛ donc sagakunu ko la ma Ala y'o kɛ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ sagakunu a se bɛ Ala ye o kuma nin kun ye dalu minnu kɛra k'a yira adamaden na minnu yera k'a fɔ sagakunu se bɛ Ala ye o kuma dalu sigiyɔrɔma sabanan o ye fɛn minnu kabako ko dɔw bɛ dugukolo sanfɛ adamaden bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ Ala o kuma n'i y'i miiri ni Ala ye hakili ɲuman di mɔgɔ min ma i b'a dɔn k'a fɔ ko sagakunu se bɛ Ala ye o dalu fɔlɔfɔlɔ o ye sankolo dugukolo ni maa min ye sankolo dacogo lajɛ khalaqa samawati bi'ayri amadi sankolo belebeleba ye jɔn de b'a bonya hakɛ dɔn maa si t'a dɔn Ala tɛ jɔn de delila ka piye a kɔrɔ piye t'a la ntuloma t'a la cɛtigɛ t'a la a kabako don dɛ anw mana so jɔ n'a bonyana dɔɔni dɔrɔn an bɛ poto d'a kɔrɔ ni ma poto d'a kɔrɔ moyen t'a la mais sankolo belebeleba in filɛ nin jɔn de la ka poto ye Ala ko khalaqa samawati bi'ayri amadin tarawnaha Ala ye sankolo da piye t'a kɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la o n'a sɔrɔ piye b'a la walima n'a t'a la an ɲɛ b'a la jɔn de la ka sankolo yɔrɔ dɔ binnen o kuma Ala ko ni maa min miir'o la Ala min sera ka nin kɛ mun de b'a yira ko i salen kɔfɛ ko Ala tɛ k'i ɲɛnamaya Ala ko kuranɛ la awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum ko yali olu ɲɛ t'a la wa Ala min ye sankolo dugukolo da yali o Ala tɛ se k'olu ɲɔgɔnna da donc i salen kɔfɛ k'i da dali don haka dilanni don o kuma Ala min sera ka sankolo dugukolo da o bɛ dɛsɛ kɛ e dilan kura ye wa Ala ko kuranɛ kɔnɔ tuguni awalam yarawanna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyi al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir ma Ala ko tuguni yali olu ɲɛ t'a la wa Ala min sera ka Ala min ye sankolo dugukolo da Ala ma dɛsɛ olu dilanni na Ala y'olu da ma dɛsɛ bon mun de b'a to Ala min sera k'olu dilan o Ala kelen tɛ se k'olu ɲɛnamaya Ala ko na'am Ala bɛ se k'u ɲɛnamaya wa a b'u ɲɛnamaya fana fɛn bɛɛ lajɛlen se bɛ Ala ye Ala ko tuguni kuranɛ la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi an-nasi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun nin kafiru minnu filɛ nin n'u bɛ ka sagakunu nakari sankolo dugukolo ni Ala de y'o da o kuma sankolo dugukolo dali ka gɛlɛ ka tɛmɛ mɔgɔ dali ka kura ye sankolo ni dugukolo ni awa aw yɛrɛ ka faamuya la aw bɛ k'a fɔ ko ka sagakunu ko ka gɛlɛ o kuma aw yɛrɛ ka faamuya la sankolo dugukolo dali ani adamaden dali jumɛn ka gɛlɛ o kuma sankolo dugukolo dali ka bon ka tɛmɛ adamaden dali kan n'o tɛ Ala subhanahu wa ta'ala fan fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ wa fɛn bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ Ala subhanahu wa ta'ala fɛ nka o kuma ni maa min miiri o kuma ni hakili ɲuman bɛ mɔgɔ min na n'i ye sankolo dugukolo lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ Ala min ye nin kɛ o Ala tɛ dɛsɛ ka i la ɲɛnamaya i salen kɔfɛ naam
okuma dalu flana hakili mana miri fe me baro ka fo ala bisaka shu nyina maya asalen ko fe oye okuma iki miri re jonde ya adama den da shin folola parce que kuma bin min ka sa oye isalen ko fe ki da kurai okuma jonde da shin folola adama den mi flene jonde ya da shin folola Allah subhanahu wa ta'ala okuma min sera ki da shin folo se ki da shin flana nawa amma dese ka folo ke muni ba dese ka flana ngel okuma haklima beson على القرآن لا وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه أكو على دي دالي دمني وعلى بعلا سجي على دي دافن بداشين يفعلوا لا على بكلاكو دكوري أكو ويرك النو على ما كوي كم يوفوكني أواد ما دوني نوتي دالي فلو دالي فلانو أبلغ دين كان نو على ما كافون دي نكاد نو كاتمني كا على كهكلا أي mais comme kuma be ka nyeshi dan fe onima aw yere kan ladala aw yere adama don kan ladala fen langu folo ana langu flana jume kan no ka kiye wa kiye ko fe ka réparer wal ma kan nyona wala la jume kan no aw adama don ga hakela ka réparer de kan no langu folo création de ka gele wa création de ka gele ta o de kama hari fe to wuye fe la a kireli ko folo min lana man goyade o ye san chama de kala o ye blango folo min ke o ye san chama de kala mais de po bora kaba o be doro min lo ko be ba o be ngoya wal mana chena ka repare o kano o kuma ni o ye an adama don ga hake o kuma aladu adama den chena ko fe ka tlaga blan ko re o kuma o de kan ngo alama o siba Allah subhanahu wa ta'ala okuma emma kafiri min b'a fɔ ko saka kunu tɛ ka kɛ i m'a fɔ i dara kana diɲɛ la i m'a fɔ awɔ o tɛ se ka kɛ o i filɛ diɲɛ la i nana diɲɛ la ala de y'i da k'i bila diɲɛ la i m'a fɔ o tɛ se ka kɛ i salen kɔfɛ i b'a fɔ ko ala tɛ k'i lana tuguni o kɔni o tɛ hakili ma ka baara dɛ nka ni hakili bɛ maa min i b'a dɔn k'a fɔ ayiwa a se bɛ ala ye o de la ala ko kuranɛ la أولم يرى الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال ما يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم سورة ياسين كما ألاكو آدم بدين كافري يربع تيجي على دار مني دلا ما أي على كله كان تلين غسي كي ديسي غسي كافو على آدم بدين عيننا أبدا شوكو kuma mina na nyina da to ko ako jonne be saka kolo nyina ma de kolo monyo len ko fe ka kla ko nyina ma tuguni ko be saka ke kolo sale am monyo la bogo ya du ka monyo ka ban piu farsugo duna ko le jonne be saka nindo la ko kurai ala ko muhammad afan yaraw ko yuhyi allazi ansha'aha awwal marratin miya dashi ya folo la de o de bina nyina ma ya ha ma min ya da shi fullo da uri bana ni na na o kuma Allah subhanahu wa ta'ala min yi adama din da ka bo fula ka bo manila ka bo bola i banen ko isalen ko fe mun ba bal ko ka te ki la sigi ko ray ko ni abi hakli ko fe mo min bo on na kar ko ni o ti hakli ka to ko jugo naam o kuma misali sabana ni hakilima yimiri femele baro ka fotsa ka kunu sebe alay o ye dukolo ni dukolo ta kalaje klima fe ibe fembe jalendo bin jalendo fembe falelge fe abbe jalendo ite foye ibe yoro do ya jele pas iba foki ya fronde mais sambe na doreba e sur place yoro bebeke dukolo fambe beke binkene dukolo fambe binkene o kuma oni adama denga saka kunum bela jelendi keleye adama denga saka ni miro la dro ibaye ka fo vraiment ala min yen ke o fana be mo fa akikono wodi kama qur'ana yoro chama be na kuma na ninka abe saka kunum fo ka faraka o kuma anga aya dama dota anko lame ala ba fo qur'ana la ako ambe fiebla
fiye nunu me kabasenta kabasen sanjima ka tayi dugula ala mana latiga aka dugunu labbi o kuma jibina ala be jijigi ni jijigina doro iba ye dukolo be nyinama ya falani few bela jirin be binkana ya o kuma ala ko kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun kuma ni ala dukolo nyinama ya li fo yorora abisna ka sakakunu foka tukala o kuma ala ko dukolo nyinama ya racho mina de a dukolo nyinama ya racho mina o kuma ala be shufana nyinama yati ala ko qur'an la tuguni ala mi nye jijigi ka bo sanfɛ ka dukolo sale a bin bɛ fagalen don k'o ɲɛnamaya ni a ye kuma Allah subhanahu wa ta'ala de y'o kɛ a ko kadhalika tukhrajun ya o cogo kelen na dɛ an bɛ aw ɲɛnamaya ya donc yɔrɔ yɔrɔ n'a ye dukolo ɲɛnamayali fɔ a bɛ sagakunu fɔ ka tugu a la k'a fɔ ala bɛ se ka ayiwa su ɲɛnamaya o kɔfɛ wa qawluhu ta'ala wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحييها لمحيي الموت إنه على كل شيء قدير كما أكو ألا كبكو دودو ألا كبكو كاتشا كبكو دو إبه دوكولو سالي أبين بي سالي bon nani jijji doro dukolo abe saka lamara o koro ye falke fem belajin be lamara belajin be lamara biu be bo ibaye baraw hakada ke atoko falen fem minum be ni klema fa na bebe sa samiya mana sa bebe nyana maya a bebe falen kurai ala ko innal ladhi ahyaha la mu'il maut ala min sara ko nyana maya de ni binu sara obe tammi binu mana sa obe tammi kuma ube ala kamarala ala be sanji ko la nyana maya ala min sara ko la nyana maya de o ala kilen be shu fana la nyana maya même chose berekilay okuma ala min sera ga dukolo nyanamaya ni sanjiye o ala sebo ye o ka shu nyanamaya saya ko fe okuma ni yadda luye minu bayra ka foko saka kunu awa ko ciedo awa sigate ala siga foite ala ma be Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan me sabama ala kan galli manajidi ala kan galli manajidi ala kan galli manajidi ala kan balo di manaka kan faga di manaka kan kunu di manaka ala kan duskun sabati ala kan duskun keleku ya rabbi bi jahi sayyidil awwalin wal akhirin wa ambi bitabla insha Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh